Alamisa juye kalo tile 23 san ba fila ni 26 DMS TV cɛna muso ni cɔni yantuma a y'o bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafoni bamanan ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanina carilen ani k'aw kilinaw di a tɛ kilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni bamanan bolo ni ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ mi an ka Mali fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ banbaaci walijɛkulu maaw yɛrɛ kɔni kama Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka maa ni si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na wale in kɛkun de walasa min yɛrɛ kɔni an malidenw n'an bolo lafiya an ka lakana ka se ka sabati an siyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na araba tɛmɛnen juye kalo tile 22 san ba fila ni 26 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔni a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juye kalo tile 21 san ba fila ni 26 ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ gɛrɛgɛminɛ k'olu kɔni taara bɔ banbaaci walijɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ naani yɛrɛ kɔni ma Kidali kɔnɔna ale ni a kɛrɛfɛ yan fanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw ye opération belebelebaw yɛrɛ kɔni labɛn banbaaci walijɛkulu man kama opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaaci walijɛkulu maaw kunna halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na u bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ sanga ani wagati walasa ka se ka banbaaci walimaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juye kalo tile 21 san ba fila ni 26 min an état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔni a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin don ko fɔlen na ko k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw la banbaaci walijɛkulu b'a daw yɛrɛ kɔni kan Kwakuru village kɛrɛfɛla ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Jɛnɛ cercle kɔnɔna na ni yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ Mopti région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɔni la k'a fɔ k'a ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen banbaaci walijɛkulu mani yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni farapu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba de don banbaaci wale mani yɛrɛ kɔni kunna Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Kasum Goyita ye ni ale kɔni kun ye an ka Mali sécurité d'état yɛrɛ kɔni directeur général kɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo procès ko bɛ nin ma ko fɔlen ni a jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni kun ka an ka cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni ka chambre criminelle maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juye kalo tile 21 san ba fila ni 26 min yɛrɛ kɔni Kasum Goyita ni a ka ko accusé yɛrɛ kɔni olu kun bɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko to kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye parquet yɛrɛ kɔni ale ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko min ye kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'u ka Kasum Goyita ni a ka ko accusé nin yɛrɛ kɔni ɲaki san 20 kaso kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kɔni ye Kasum Goyita ale ni a ka ko accusé nin kɔni bɛ ka accusé ko min na ni procès kofɔlen na o de ye k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka na ni basigibaliya yɛrɛ kɔnɔ ka furancɛ fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san tɛmɛnenw na OCC ni office central stupéfiant ni kɔni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati o OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min ɲɛnamafɛnw kana don an ka Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko kari tɛmɛnen juye kalo tile 19 san ba fila ni 26 min yɛrɛ kɔni Sikaso OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso région kɔnɔ na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolodali ye ɲɛnamafɛn ale ni furakunta caman yɛrɛ kɔni kan ni région kofɔlen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger ka lafasali ministre ale kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na communiqué min kɔnɔna na a b'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko juma tɛmɛnen juye kalo tile 17 san ba fila ni 26 ko banbaaci walijɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka fintigilakaw ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni ma Tera zone kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Tilaberi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger yɛrɛ kɔni ka lafasali ministre y'a yira k'a fɔ ko banbaaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni taara ni binkani wale in kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ma ko binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ tɛ ka da ka binkani wale in kɔnɔna na Niger ka fintigilaka dɔw sara wa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ juguna k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni fɛnɛ Niger fintigilaka k'olu sera ka dimi juguba de don banbaaci walijɛkulu maaw la u kɔni attaque in yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni États-Unis secrétaire d'État ni o ye Marco Rubio yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni ale tun bɛ réunion dɔ yɛrɛ kɔni na Philippines jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka ni maa kofɔlen to réunion yɛrɛ kɔni na a b'i da se États-Unis ale ni Iran ka kɛlɛkun ye hukumu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Marco Rubio ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale dayɛlɛlen don Iran ni Iran autorités bɛ fɛ ka négociation yɛrɛ kɔni kɛ ko nka ni négociation yɛrɛ kɔni bɛ kɛ a ka kɛ sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka d'a kan olu kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ k'u ni Iran ka négociation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Iran maaw yɛrɛ
yɛrɛ kɔni tɛ sɛbɛla ko nin yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ni Iran yɛrɛ kɔni karimɛ ɲɔgɔn na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. A wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na walasa ka Mali jamana lakɔlɔsi ka lakana hali ni ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ jamana in fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni an malidenw n'an bolo lafiya ka lakana bɛ se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 22 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 21 san 2026 komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu opération baw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma Kidali région kɔnɔna ale ni a kɛrɛfɛlaw yɛrɛ kɔni yɔrɔw la. État-major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko nin don kofɔlen na ko min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la Kidali région kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ 4 yɛrɛ kɔni kan Kidali région kɔnɔna ale ni a kɛrɛfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka jamana lakɔlɔsili baara in yɛrɛ kɔnɔna o taara bɔ mobili caman yɛrɛ kɔni kan n'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko mobili nin yɛrɛ kɔni kun falen kun don banbaci wale maaw ka maramafɛn girimanbaw yɛrɛ de kɔnɔna nin yɔrɔ kofɔlen in na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kan o kɔni ma girin dɔrɔn ni ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ u mɛnna sɛgɛsɛgɛli baaraw la walasa ka se k'a jateminɛ kosɛbɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni bɛ yɔrɔ in na ale n'a sɔrɔ bolimafɛn yɛrɛ kɔni u tɛ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw jaabi bɔlen n'o kelen k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn min tun bɛ fo ka taa se maa minnu tun bɛ dugumana in na ko banbaci wale maaw de don o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛ olu sɔrɔla ka faraku gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin ma a kɔni yirala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye nin faraku min kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma ko faraku in yɛrɛ kɔni kɛra faraku ɲumanba ye ka d'a kan faraku in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la Kidali région kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération in yɛrɛ kɔnɔna u continuera jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ko a sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan Kongo Sanbugu kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a yirala k'a fɔ ko nin kungo kofɔlen yɛrɛ kɔni ni jijɛ ni localité tɛ tɛmɛ kilomètre 40 dɔrɔn kan ko a sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan o mɛnna sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔna sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka nin kan kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛlɛkɛminɛ caman bɛ yen o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛ olu tilalen u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw la o sɔrɔla ka faraku jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye nin faraku min kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko faraku in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan faraku in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛ jugumanba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna min y'an ka état-major général des armées ale bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa u cɛsirilen bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ ni cɛsiri ale ni baarakɛko ɲuman ye walasa ka se ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka walejugu kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni a bɛ wulemada kɛ ni ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an ka jukɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma wa min yɛrɛ kɔni malidenw ye k'an ka danaya fɛnɛ ta ni ka da an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan u kɔni cɛsiri baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen bɛ jamana in fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na banbaci wale maaw ɲini u nana minɛ ale ni u bɔnɛni na u ni na baaraw yɛrɛ kɔnɔna na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na wale bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min an malidenw n'an bolo lafɛ an ka lakana ka se ka sabati an sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 21 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin don kofɔlen in na ko min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ye ko k'u to jamana lakalani ale na lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na k'u kɔni ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la Mopti région kɔnɔna na i n'a fɔ kɔrɔlenw b'a kɛ cogo ko k'u to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ camionnette dɔ yɛrɛ kɔni kan n'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko camionnette yɛrɛ kɔni kun falen yɛrɛ kɔni kun don banbaci wale maaw ka matériel
matériel logistique yɛrɛ de kɔnɔna bɔ taara ka nin camionnette kofɔlen yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuakuru village kɛrɛfɛla la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ jeni cercle de kɔnɔna ni yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ Mopti region yɛrɛ de kɔnɔna na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kalama u kɔni ma girin dɔrɔn ni ka farapu yɛrɛ kɔni kɛ sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛnna kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw la ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔnɔna u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko ni camionnette kofɔlen yɛrɛ kɔni kun escortelen kun don Banbaci wale jɛkulu maa caman yɛrɛ kɔni fɛ minnu kun bɛ moto yɛrɛ kɔni na ko Banbaci wale maa minnu kun bɛ ka ni camionnette kofɔlen yɛrɛ kɔni escorte o Banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA ka maaw de ye ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw tilalen u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen la n'u ye jaabi yɛrɛ sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni maa ninnu ye ko Banbaci wale jɛkulu FLA ale ni Front de Libération de la Zawari ka mɔgɔw yɛrɛ de kɔni don o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale jɛkulu maa ninnu ka ni camionnette kofɔlen yɛrɛ kɔni ma Mopti region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw kɔni ni farapu kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale jɛkulu maa ninnu ma ko farapu in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Banbaci wale jɛkulu maaw kunna ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Banbaci wale maa 5 de faga n'a yirala k'a fɔ ko ni Banbaci wale maa 5 nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ moto de la ko camionnette ale ni matériel logistique fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ a kɔnɔna na ko farapu in kɛra sababu ni ka tiɲɛni don a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna wale min kɛra sababu ni ka dimi juguba de don Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kunna ka d'a kan ni camionnette in yɛrɛ kɔni kun falen don maa ninnu ka matériel logistique la u bɛ mun yɛrɛ kɔni utiliser walasa ka se ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔ don ale ni fintigilakaw ma nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ni camionnette in n'a kɔnɔna fɛnw a bɛɛ lajɛlen halakira Banbaci wale maaw tɛ se ka u bolo da a minɛnw yɛrɛ kɔni ka bilen k'a fɔ k'u bɛ wale jugu ta ka Mali jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ ka continuer opération de ratissage yɛrɛ kɔni fɛ zone kofɔlen kɔnɔna na walasa bilan kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra ni opération in na ka se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn ale ni n'a sɔrɔ Banbaci wale maa dɔw ni sera ka kisi ka bɔ ni farapu in yɛrɛ kɔnɔna n'u bolila ka taga ka bɔ yɔrɔ in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'olu nɔna minɛ joona ni k'u si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na yan'u kana na tila ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ wɛrɛw la ka bɛn a kan ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw walima fintigilakaw ma communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna min état major général des armées ale kɔni bɛ sisi a kan ko kura ye ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa u cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la ni cɛsiri ale ni baara kɛ kun mɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabati min fɛnɛ ye malidenw n'u bolila fɛ ka se k'olu ka lakana sabati Mali jamana se ka kɛ malidenw yɛrɛ kɔni ta ye min yɛrɛ kɔni hiérarchie militaire ale ye wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'halisa an ka continuer an ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma wa ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw ye u ka baara yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a ka kan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'u ka danaya ta ni ka ɲɛsin fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Kasum Goyita ye ni ale kɔni an ka Mali sécurité d'état ni o ye DGSE yɛrɛ kɔni ale kun ye o directeur général kɔrɔ yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔli n'a ka ko accusé yɛrɛ kɔni ka procès ko yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka Mali jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko hukumu de la hali tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kasum Goyita ni a ka ko accusé yɛrɛ kɔni k'olu kun bɛ an ka Bamako cour d'appel ma ka chambre criminelle kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma u ka procès ko in yɛrɛ kɔni o ko min na ko ni tarata don yɛrɛ kɔnɔ juillet kalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Soumaïla Bagayogo yɛrɛ kɔni ale de kun bɛ k'a ka témoignage yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko ni ma kofɔlen tilalen a ka témoignage yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka ministère public yɛrɛ kɔni ale nana ka réquisition yɛrɛ kɔni kɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma a bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni Kasum Goyita ale n'a ka accusé ninnu yɛrɛ kɔni a bɛ fɛ maa nin yɛrɛ kɔni ka ɲanki wale min na an ka Mali jamana kɔnɔ na a b'o bɛɛ lajɛlen laɲini kiiritigilamaw fɛ procès yɛrɛ kɔni senfɛ min ye parquet maaw yɛrɛ kɔni olu ye laɲini kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ k'olu bɛ fɛ ko affaire ko yɛrɛ kɔni hukumu na maa 5 bɛ olu accusé don o maa 5 ninnu olu bɛ fɛ maa 5 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛlen ka to kaso yɛrɛ kɔni na o maa 5 ninnu yɛrɛ kɔni ye Kasum Goyita adjudant chef Abdoulaye Balo Sandi Ahmed Saloum Issa Samake fo ka taa se docteur Kalilu Dumbiya yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni olu parquet mais olu bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u ka ni maa 5 ninnu yɛrɛ kɔni minɛlen yɛrɛ kɔni to kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni maa 5 ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka accusé fɛn min na ni procès ko in hukumu na o de ye k'a fɔ k'u ye complot yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin jamana gouvernement yɛrɛ kɔni ma ko wa denw tɛmɛnenw ni yɛrɛ kɔni na ni maa ninnu yɛrɛ kɔni sɔnna ka fara maa jugu yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka walejugu kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma wa min yɛrɛ kɔni ye parquet ma olu ye laɲini kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u ka ni maa 5 yɛrɛ kɔni kɔnɔna san 20 kaso de kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔ na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka min yɛrɛ kɔni ye ministère public yɛrɛ kɔni ale ye laɲini kɛ kiiritigilamaw fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye commissaire Mustafa Jakite yɛrɛ kɔni
kɔni ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka accuser ni procès ko yɛrɛ kɔni hukumu na min yɛrɛ kɔni ministère public ale laɲini kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka nin maa kofɔlen bila ko nin kana na condamné ka d'a kan ministère public ka kɔrɔfɔ la ko commissaire Mustafa Jakite sen donni dossier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o dan kɛra dɔrɔn ko teriya yɛrɛ de kɔni kun bɛ ani accusé nin dɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko ɲɛtɛ a sen foyi yɛrɛ kɔni ma don complot in walima ni wale jugu yɛrɛ kɔni na ko teriya dɔrɔn de kun bɛ ani accusé in dɔ ni ɲɔgɔn cɛ la nka a sen ma don baara in yɛrɛ kɔni na fiyewu ko yɛrɛ de kɔni a b'a laɲini kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ u kana na nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni yanke ale ka labila ni procès ko in hukumu na contentieux de l'état yɛrɛ kɔni ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ale laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ni maa duuru ni yɛrɛ kɔni ko ni affaire ko in na ka sanga ni u ye degun min yɛrɛ kɔni se jamana yɛrɛ kɔni ma k'a ka kan u ka dɔrɔmɛ kelen kɔrɔma yɛrɛ kɔni sara k'o kɛ yafadelenni ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma u ka wale yɛrɛ kɔni kɛli la min yɛrɛ kɔni maa duuru ninnu ka avocat yɛrɛ kɔni ɲɔni olu yɛrɛ kɔni k'u ka plaidoirie yɛrɛ kɔni kɛ a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko dankarila procès in yɛrɛ kɔni na ko nka don n'a nataw yɛrɛ kɔni na procès in yɛrɛ kɔni na daminɛ ko kura walasa min yɛrɛ kɔni avocat ninnu ye olu bɛ fɛ ka laɲini min kɛ kiiritigilamaw fɛ u ka client ka fanfɛla la u ka se k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ hakilila jiginna ni procès ko in yɛrɛ kɔni hukumu na min yɛrɛ kɔni Kasum Goyita ni a ka ko accusé nin yɛrɛ kɔni olu accusé don fɛn min na o de ye k'a fɔ k'u kɔni association de malfaiteurs kɛ ko maa ninnu y'a essayé ni ka attentat kɛ jamana in kɔnɔna na wa u ye complot yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin jamana gouvernement yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko u ye nin fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ni maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka basigibali yɛrɛ kɔni don an ka furancɛ fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Kasum Goyita ni a ka ko accusé nin yɛrɛ kɔni k'u sɔnna ka fara maa dɔw kan ni ka kɛ olu complices ye walasa ka se ka na ni basigibali ye an ka furancɛ fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔni na maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kiiritigilamaw ɲɛma n bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa n'o y'a sɔrɔ u nɔ bɛ ko in na u ka dɔn n'u nɔ t'a la fɛnɛ u ka se ka labila n'u nɔ yera la fɛnɛ yɛrɛ kɔni maa ninnu ɲakili min kan u ka se ka da u kan u ka wale in na jamana in kɔnɔna na OCS ni office central de stupéfiants ni kɔni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲamafɛn dunni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni OCS ma o ye sanga ani wagati olu cɛsirin bɛ opération kɛla jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnamafɛnw ye olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na kari tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Sikaso OCS cɛdenw ye k'olu kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso région kɔnɔ na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dali ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan dandere so sira yɛrɛ kɔni kan ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Sikaso région de kɔnɔna na Sikaso OCS ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko nin don kofɔlen la olu ma gini dɔrɔn ne ka wuli ka taa opération yɛrɛ kɔni na ko maa dɔ yɛrɛ de kɔni OCS cɛdenw wele dugu la ni ka renseignement yɛrɛ kɔni di u ma ko renseignement yɛrɛ de kɔni dilen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye OCS cɛdenw olu filɛ ni ka ni opération ba in yɛrɛ kɔni labɛn ko opération yɛrɛ kɔni kɛra capitaine Lasana Konate yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na ko ale de a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni wele teliya yɛrɛ kɔni na ko filɛ ni ka renseignement min sɔrɔ renseignement yɛrɛ kɔni bɛ ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni f'u ye k'a ka cɛdenw ka wuli joona ni k'u senfa ka taa se o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka opération yɛrɛ kɔni kɛ teliya la wagati min OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ se yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko maa dɔ tun bɛ yen n'a yɛrɛla k'a fɔ ko maa kofɔlen an ka Mali jamana kɔnɔden ne ko min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u cunna ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan u cunnen maa kofɔlen kan depuis a bɔra kalama k'a fɔ ko OCS maaw bɛ yen maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga a ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a taara ni k'a ka saki yɛrɛ kɔni to yɔrɔ in na ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye OCS cɛdenw olu nana saki yɛrɛ kɔni ta ni k'a kɔnɔna woloma saki wolomali yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni OCS cɛdenw sera k'u bolo da fɛnba dɔw yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye tramadol comprimé 100 diazepam ale comprimé 107 couche ni o ye ɲɛnamafɛn o kɔni bulu 122 drogue de synthèse 1 cannabis kilo kilancɛ irisela papier caman ni a yalen don k'a fɔ ko ni irisela papier in yɛrɛ kɔni utiliser yɛrɛ kɔni don walasa ka se ka ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko min OCS cɛdenw ye ko kelen ni ka nin sɛgi kofɔlen yɛrɛ kɔni woloma o taara bɔ nin fɛn juguba nin yɛrɛ de kɔni kan ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ bolodara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka u datugu yɔrɔw la wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye OCS cɛdenw olu kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa maa min yɛrɛ kɔni ta ye nin sɛgi kofɔlen n'a bolila ka taga ka sɛgi yɛrɛ kɔni to ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda ale kan teliya yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka dankari ni maa in yɛrɛ kɔni ka ɲɛnaminimafɛn feereli ko baaraw la an ka Mali jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na
don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Niger ka lafasali ministre ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a lase Niger jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen juillet kalo tile 17 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni banbaci walejɛkulu maa dɔw ye olu nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni ma Tera zone kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Tilaberi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Niger ka lafasali ministre ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci wale maa mun nana ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni ma Tera zone kɔnɔna na ko binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔta ye ka da ka binkani wale kɛra sababu ye ni ka Niger ka fintigilaka maa 16 faga Niger fintigilaka maa 23 yɛrɛ de kɔni joginna ni o maa 23 yɛrɛ kɔni na maa 9 bɛ olu yɛrɛ kɔni ka jogini yɛrɛ kɔni ka jugu kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci wale maaw ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o sera ka tiɲɛni de don Niger fintigilakaw kunna ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ka fanfɛla ye ko banbaci wale maa 15 fagara Niger fintigilakaw fɛ Niger fintigilakaw sera ka bolola banbaci wale maaw ka moto 5 kan o sera ka banbaci wale maaw ka moto 4 yɛrɛ kɔni tiɲɛni opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger lafasali ministre ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ka communiqué in kɔnɔna na ko n'i y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw ye k'u sera ka u lafasa ni opération in kɔnɔna na fo banbaci wale maaw ka laɲini ma se ka sabati ko kɔni dabɔra Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman u ka teliya yɛrɛ de kɔni na ka da kan kabini banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw wulila joona ni ka jaabi telima kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ma ko Niger fintigilakaw ka baara in kɔnɔna na o dɛmɛnen kun don kosɛbɛ Niger fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw fɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ale ni kɛlɛkɛcɛw dugumana yɛrɛ kɔnɔna u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna ka da kan o y'a ye k'a fɔ k'u ka laɲiniw tɛna na se ka sabati k'u tɛna na se ka se Niger fintigilakaw la wa min yɛrɛ kɔni Niger lafasali ministre yɛrɛ kɔni a bɛ hakili sigi kuma fɔ Niger jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci wale maa minnu ye nin binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ma ko Niger fintigilakaw bɛ ka banbaci wale maa ninnu ɲini k'alisa Niger fintigilakaw bɛ ka continuer opération de ratissage yɛrɛ kɔni fɛ zone in kɔnɔna na walasa banbaci wale maa ninnu k'u si latunu ka bɔ yen nɔ walasa maa ninnu kana se ka n'a fɔ k'u bɛ binkani wale kura kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ma ka sanga ni nin wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni Niger jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo min yɛrɛ kɔni Niger lafasali ministre ale bɛ kuma Niger jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ni o ye Général Abdramane Tiani ye a bɛ a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin duw ma degun sera du o du yɛrɛ kɔni ma k'o dabɔ nin binkani wale in na ni maa o maa yɛrɛ kɔni ka mɔgɔnin tora nɔ u b'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin o maa ma wa min yɛrɛ kɔni lafasali ministre ale bɛ nɔgɔyala dugawu don kɛ ni ka ɲɛsin maa o ma minnu yɛrɛ kɔni jogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o dabɔ banbaci wale maa ka binkani wale in na a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali n'a sɔrɔ nin wale in yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni tɛ sɛgɛn kɛlɛ in na k'alisa u bɛ n'u cɛsiri banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni kama ko maa minnu yɛrɛ kɔni filɛ nin ka na olu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔ u ni na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la u t'o banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni to yen nɔ fo ni maa nin yɛrɛ kɔni ni kɛnɛ karamara wagati min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma